Sigiden 9nan, mun ye furu ani denbaya o sigicogo ani mun ye o kɛwale ani mun ye jɛkasigi, o bɛ jamana yɛrɛ ka lakana kɔnɔna la. Wa furu fana bɛ kɛ cɛ ani muso de ni ɲɔgɔn cɛ, furu dagalen b'o olu maa fila de ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiden 10nan, mun ye ka i kalan, ka tila k'i degi baara la, ka tila k'i don baara la, ka tila tun mun ye ka sigiyɔrɔ d'i ma, mun ye ka i nisɔndiya kow kan ni k'i furakɛ, fo ka taa se mun ye i lakanali ma, mun ye bɛn ani kelenya kɔnɔna na, fo ka taa se mun ye i nisɔndiyali fɛnw, fo ka taa se mun ye i ka dumunikow ma. I b'a ye k'a fɔ fo ka taa se ji o n'a ɲɔgɔnnaw, o kɔni o ye jagoya ye jamana ka, jamana kan ka mun k'i ye. Sigiden 11 na, jamanaden kelen kelen bɛɛ ka hakɛ ye k'i tɔgɔ sɛbɛn kalanyɔrɔ la, kalanyɔrɔ min ye jamana kalanyɔrɔbaw ye, mun ye bɛɛ ka kan o la, wa bɛɛ sigicogo ka kan o la, wa bɛɛ dama ka kan o la. Mun ye kalanso ye, kalanso minnu ye kalanso ye minnu ye kɛnyɛrɛyew ye, jɔsen dɔw de b'olu la, mun jamana yɛrɛ kelen bɛ ka jɔsen minnu yɛrɛ kɔni fereferelatigɛ.